Production jabarani filɛbagaw an ka foli ani tanu b'aw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo dante foli min na bi kari marsi kalo tile 24 san 2024 aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Nin bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minisiri min ɲɛsinnen don an ka sigida ale ni sanuya sabatili kow ɲɛnabɔli ma. Ale ye lasigi boloda lasigi min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka ba Maliba dugukolo minnu tiɲɛnen don olu dugukolo baaraw ka boloda. O lasigi kɔnɔna na fɛn min ye an ka premier ministre ye n'ale bɛ wele ko Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ a kɛnɛ kan ale ni ministre caman tun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka banque mondiale directrice ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan. Alamisa marsi kalo tile 21 san 2024 fɛn min ye anw ka ministre min ɲɛsinnen don jamana kow ɲɛnabɔli ale ni kɔkan kow ɲɛnabɔli ma n'o ye monsieur Abdoulaye Diop ye ale ye chinois ka gouverneur ka ciden min ɲɛsinnen don farafinaw ka kow ɲɛnabɔli ma ale ye o bisimila an ka ba Maliba kɔnɔna na. O bisimilali kɔnɔna na fɛn min ye teriya ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani bɛn ni keleya o sabatili kumaw o bolodala o kɔnɔna na. Nin bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Rusilakaw ma u ka kalatafili kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye u ka jamana maɲɛmakɔrɔ ye n'o a bɛ wele ko Poutine ale de kɛra u ka jamana maɲɛmakura ye tuguni. O kɔnɔna na jamana maɲɛma caman olu ye tasibila kɛ a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana maɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale bɔra ka tasibila kɛ ni ka duwawu caman kɛ a ka nin fangakura ɲɛnamayali la. A yirala k'a fɔ ko Rwandekaw ka jamana maɲɛma n'o ye Yoweri ye ale bɔra ka layidu ta a denkɛ ye ko denkɛ bɛna kɛ Rwandekaw ka finitigilaka maɲɛma ye. A ka ja donna nataw la a na se ka fa jɔyɔrɔ ta. Ka kɛɲɛ ni u ka taama ale ni u ka jamana kɔlɔsili ye an ka jamana finitigilakaw n'an b'a fɔ olu ma ko les femmes olu ye dankari an juguw la n'a bɛ fɔ olu ma ko les terroristes Kidali région kɔnɔna la. Nin bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Bayangara région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dukɔnbɔ commune na. Nin kɛra cɛ fila de ye u tun bɛ moto sanfɛ Tekuru ale ni Jɔnbɔlɔ cɛ banbagaci walew ye kisɛ k'u kan ala o kɛra sababu ye ala ye kɔfɛmɔgɔw ka kalifa minɛ a la. An bɛ tasibila kɛ k'a fɔ ko ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ sumaya ani an bɛ welewele kan bila an ka jamana finitigilakaw ma ani an ka jamana maɲɛmaw ma u k'u hakili to kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti région surtout fɛn min ye Bayangara Bankas ale ni Koro mara ye. Alamisa tɛmɛnen marsi kalo tile 21 san 2024 Nigerilakaw olu dusukun kasilen don kosɛbɛ ka sabu kɛ banbagaci wale n'a bɛ fɔ olu ma ko terrorisiw olu ye Nigerilakaw ka finitigilaka maa 23 bɔnɛ u ni na ni ka tila ka u ka maa 17 jogun. O kɛra sabu ye fɛn min ye Nigerilakaw ka minisiri min ɲɛsinnen don finitigilakaw ka ko ɲɛnabɔli la ale bɔra ka tasibila kɛ banbagatɔw ye ani ka kunnafoni di Nigerilakaw ma ko u bɛna tasibila kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko deyi ko o bɛ daminɛ jumadon ka taa bila kari la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn dante foli min na an b'an ka dibila baarakɛlaw fo an b'a fɔ ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'an ma aw kan bɛ dɔgɔkun wɛrɛ la.